Siri u ka ɲininikɛlaw sera ka mɔgɔ 16 su labɔ sojanba dɔ binnen kɔfɛ min kɛra Alep mara kɔnɔ yɔrɔ min ye Siri jamana duguba filanan ye. Thailand mɔgɔ 11 denmisɛnnin 2 olu bɛɛ lajɛlen jenina sirabakan kasaraba dɔ senfɛ tuma min na u tun bɛ ka bɔ jamana kɛɲɛkayanfan ka taa kɔrɔnfɛn fan fɛ u ka sanyɛlɛma ɲɛnajɛw o hukumu kɔnɔna la. États-Unis mɔgɔ 10 ɲɔgɔn fagara ɲɛnajɛkɛyɔrɔ dɔ kɔnɔ sibiridon wula fɛ Los Angeles dugu kɔnɔna la cɛ marifatigi dɔ min tilala k'a yɛrɛ faga yanni finitigiw ka tigɛ k'a la. Yukan Tran ye min si bɛ san 70 ni san 2 tunna. Somali kunun kari Al-Shabaab jihadijɛkulumaw taara u ka faso jama cakɛyɔrɔ dɔ dalaminɛ Mogadiscio dugu kɔnɔna la ko duguden 5 ɲɔgɔn fagara ka fara jɛkulu maramafɛntigi 6 kan. Palestine kurantigɛba dɔ kɛra walasa ka se k'u ka sɔrɔw damakɛɲɛ. Kuran cakɛda baarakɛla y'a yira k'a fɔ k'u dɛsɛra k'u ka kuran mansin système lasegin k'u kura walasa ka se ka kuran nana jamana fan bɛɛ.